nɛgɛ ɲɛ 11 o tɛmɛna ni sanga 30 ye Washington DC VOA soba kɔnɔ o bɛ bɛn nɛgɛ ɲɛ 16 tɛmɛli ma ni sanga 30 ye Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ a n'a lamini an balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ kan bi ntɛnɛn janvier kalo tile 20 san 2025 bɛna kɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛna sigi ka ɲɛsin Ameriki jamanatigi 47nan Donald Trump ale ka kalili ma ka taa Ameriki jamanadenw yɔrɔ o kama bi an ka kunnafoni lasebagaw Mali kɔnɔ ani fan wɛrɛw fɛ ani olu bɛna jɛ ka an ka bi jɛmukan kɛnɛ sigi sen kan o nɔgɔnin fɛ bi an ye maa min bisimila an bolokɔrɔ o de ye Amadu Sise ale tɛ maa dogolen ye ye baara kɛ duniya waribonba la min bɛ wele ko Banque mondiale san 17 baara kɔfɛ kulu min ni o sigilen don n'a bɛ wele ko membre d'administration a ye san 17 kɛ o fɛnɛ kɔnɔna la ka sɔrɔ k'a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ta Amadu Sise ale b'an bolo bi ka fara George Atino kan fo ka se Ben Jabate ma ka bɔ Philadelphikaw fɛ yen an bɛna jɛmukan sigi lɛrɛ 1 ani sanga 30 kɔnɔna la ka aw kunnafoni Ameriki jamana yɛrɛ tariku jamanatigi Donald Trump ka kalili ani ka fara fɛn min ye vice présidentu ye n'o ye musoba galew ye k'olu bɛɛ lajɛlen ka kunnafoni walawala k'a lase aw ma Monsieur Sise i n'u la aba i ka kɛnɛ hɛrɛ dɔrɔn somɔgɔw ka kɛnɛ ayiwa sisan yan'an ka tɛmɛ ni jɛmukan ye an bɛ kunnafoniw lamɛn nin waati in na min bɛna tali kɛ George Atino ale bɛna olu walawala k'o lase an ma kabini san 200 ni ko ɲina États-Unis jamanakuntigi sugandile n'a ka dankan sigilenw ɲɛnajɛw bɛɛ kɛ fasodenw ɲɛna jamanakuntigi fɔlɔ George Washington y'a ka kalikandi kɛ san 1789 yɔrɔ min tɔgɔ Federal Hall New York dugu la n'a tun ye États-Unis faaba ye ka kɔrɔ jamanakuntigi sigi ye waatiba ye États-Unis n'a bɛna ni yɛlɛmaw feerew ye jamana baaraw taabolo la jamanakuntigi sugandilen ka mara kɔnɔ jɛkulu min bɛ sariya bulon kɔnɔ n'a bɛ wele comité mixte du congrès pour les cérémonies d'investiture de bɛ jamanakuntigi sugandilen n'a ka dankan sigiliw ɲɛnajɛw boloda kabini san 1901 i n'a fɔ États-Unis sariya sen 20 y'a fɔ cogo min na n'o ye 20e amendement ye ɲɛnajɛw bɛ kɛ wasabulon kɔnɔ n'a bɛ wele Capitole jɛkulu min ɲɛsinnen bɛ jamana kokan kow ma k'a fɔ la ko Washington kɛra États-Unis faaba ye san 1808 de la yan ni jamanakuntigi sabanan n'a tɔgɔ Thomas Jefferson ka kalikandi ka kɛ kabini o la jamanakuntigi sugandile b'a ka kalikandi kɛ Washington cakɛda min bɛ jateminɛw kɛ jamana politiki taabolo kan n'a tɔgɔ think tank ko tuma min jamanakuntigi fatura jamanakuntigi 4 m'u ka kalikandiw kɛ Washington san 1937 jamanakuntigi sigi bɛ kɛ marisi kalo tile 4 walima a tile 5 de la tuma min ni marisi kalo tile 4 bɛnna kari dɔ ma sariya sunba sariya sen 20 san 1933 y'a yɛlɛma ka jamanakuntigi sigi bila janvier kalo tile 20 la cakɛda min ɲɛsinnen bɛ jamana kokan kow ma k'a fɔ la ko George Washington de ye jamanakuntigi sugandile ye n'a ka sigili ma kɛ janvier kalo walima marisi kalo kɔnɔ ale sigira jamana ɲɛmaya la avril kalo tile 30 de la san 1789 la Donald Trump ka sigili ɲɛnajɛw jamanakuntigiya la bɛna kɛ wasabulon kɔnɔna de la nɛnɛ kosɔn tɛnɛndon janvier kalo tile 20 Washington nga jamanakuntigi min ka sigili ni nɛnɛ juguyara kosɛbɛ o kɛra Ronald Reagan de ye janvier kalo tile 21 san 1985 la o don Washington dugu la midi waati la nɛnɛ sera fo degré 7 ma Reagan tun jagoyara ka kalikandi kɛ wasabulon kɔnɔna la n'o ye Capitole ye aw y'a faamu cogo min na ni tun ye Naman Jara ale ka laseliw ye min bɛ tali kɛ Ameriki jamanatigiw olu ka kalili yɛrɛ kan sisan an bɛna kuma lasegin k'a di George Atino ma ale bɛ an bolo VOA kɔnɔ yan a bɛna kana kunnafoni labanw di an ma min bɛna se Ameriki jamanatigi 47nan ale ka kalili ma n'o ye Donald Trump ye George i n'u la
Mba inula Maria Manga foli be an lajɛbagaw ani an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen kelen kelen ni waati yɛrɛ la i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na Donald Trump ni ale bɛna sigi ka kɛ États-Unis jamana ɲɛma 47nan ye o kɛnɛ ɲɛnajɛ o bɛ senna ni waati yɛrɛ la Capitole la wa an bɛ kuma min na i ko sisan yɛrɛ dɔnkilida kɔni o bɛ senna o dɔnkilida se ninnu kɔrɔla la États-Unis jamana ɲɛma min kan ka fanga bila Joe Biden ale donna ka fara ale kan Kamala Harris ni ale fana tun bɛ jamana ɲɛma dankan jɔyɔrɔ la ale fana kan ka k'o jɔyɔrɔ bila ale fana donna olu kɔ sa maa wɛrɛw kɔni olu fana sɔrɔla ka don kɛnɛ in kan wa ɲɛnajɛ in bɛ senna ni waati yɛrɛ la a tun kan ka kɛ kɛnɛma nka ka kɛɲɛ ni fonɛnɛ ani fiɲɛ ni nɛnɛba min bɛ nin waati yɛrɛ la États-Unis faaba kɔnɔna la Washington DC o y'a to kɛlɛkɛcɛ ɲɛnajɛ in kɔni o labanna ka kɛ Capitole États-Unis wasabulon a kɔnɔna la sa sɔgɔmada in yɛrɛ la n bɔra ka taga Donald Trump kanuba dɔw kɔni olu hakilina ta olu minnu ni u ka banfula America Great Again ka États-Unis sankɔrɔta tuguni o tun bɛ u ka banfulaw o sɛbɛnnen tun bɛ o sanfɛ ni o ye Donald Trump ale ka fanga ɲinikan dɔ la belebele ye olu maa minnu ni an n'olu sera ka kuma an ka olu dɔw fɛla lajɛ ni waati in yɛrɛ la. Well, we came for the inauguration. We just thought it's a historic event and we want to be a part of it. An ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka ɲɛsin Trump ma an bɛ fɛ a ka sɔrɔ ko yiriwa i n'a fɔ a y'a kɛ cogo min na a ka fanga fɔlɔ senfɛ ani fana a ka dan sigi tunkarakɛ sɛbɛntanw nali la an ka jamana kɔnɔna la Donald Trump ye waritigiba de ye a ye baara kɛ baarada ɲɛma don a b'a dɔn jamanadenw ka gɛlɛya ye mun ye a b'a dɔn fɛɛrɛ mun kan ka tigɛ walasa ka nafolo yiriwa. About a lot, so that would be another one. But on my end as a business owner, it's the... Ne ye denbatigi de ye wa cɛ tɛ n bolo den 2 de bɛ n bolo diɲɛ ma nɔgɔn dɛ ne preselen de don ni n tora ka n ka sarata ni n ye n ka sanniw kɛ n ka dayirimɛ minan san hami wɛrɛ kana n sɔrɔ fo ka se fo sara wɛrɛ na waati ma. Well, we just came up from North Carolina. An ye mobili boli ka bɔ fo Caroline du Nord ka na yan wa an kan ka na yan sabula nin tɛ kɛ ka caya hadamadenya kɔnɔna la an kan ka baara kɛ walasa ka États-Unis Amérique tɔgɔ la bɔ tuguni k'a kɛ jamanaba ye tuguni Donald Trump an jigi b'a kan wa an jamanadenw fɛn bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ an de ye a man ka kɛ maa wɛrɛw ye sabula an de bɛ l'impôt sara an de bɛ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ don o don an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la walasa ka se ka jamana in bila sira ɲuman kan jamana in ka se ka yiriwa adamaden minnu bɛ États-Unis olu ka se ka balo ka ɲɛ u ka se ka diɲɛ in bila sira ɲuman kan wa ne b'a dɔn o de bɛna kɛ Donald Trump ka fanga in kɔnɔna la wa fɛn bɛɛ lajɛlen ka di ne ye Donald Trump la mɔgɔ ladiri don a bɛ baara kɛ jamanadenw ye a tɛ i n'a fɔ politikimaw sabula Donald Trump ale ye baara kɛ tilennenya kɔnɔ ka wariba sɔrɔ a b'a dɔn cogo min na baarada kan ka ɲɛ minɛ a b'a dɔn cogo min na jamana kan ka ɲɛ minɛ. He's a businessman and he knows how to run a business and he is going to run the country the way it should be. I think this is very exciting. Nisɔdiyalenba de don nisɔdiyalenba de don bi ne ye mobili boli ka bɔ fo New York ka na yan ka na jamanatigi kura ka sugandili lajɛ a bɛna kɛ kɛnɛma walima ka kɛ kɔnɔna la a bɛɛ ye kelen ne bolo kojugu t'o ye kɛnɛma la walima kɔnɔna a bɛɛ ka ɲi. I think he's I n'a fɔ aw bɔra ka a lamɛn cogo min na Donald Trump kanuba dɔw kɔni olu bɔra fo yɔrɔ jan walasa ni kɛlɛkɛcɛ ɲɛnajɛ u ka se ka kɛ u ɲɛna ani fana u ka se ka Donald Trump u ka fanga ɲinina ni ale bɛna sigi sisan sa ka kɛ États-Unis jamana ɲɛma 47nan ye ka se k'o ye dɔw kɔni bolo a kɛra dusukasi ye fitini dɔɔni sabula u ma se u tɛna se ka Donald Trump ye bi a ka kɛlɛkɛcɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ kan nka a ka dɔn k'a fɔ ko kunu karidon sufɛla fɛ a ɲɛnajɛ dɔ kɔni tun bilalen don sen kan o yɛrɛ mun senfɛ Donald Trump ale ni a kanubaw kɔni u ye lajɛ belebele kɛ o lajɛ mun senfɛ Donald Trump ye kan bɔ ko ale ka fanga don fɔlɔ la ko a bɛna fɛɛrɛw ta cogo min na ka se i n'a fɔ a y'a layidu ta cogo min na fanga ɲini senfɛ ka tunkarakɛ sɛbɛntanw olu gɛn ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔna la Mariam. George an ka foli bɛ i ye dantɛ foli min na an bɛ segin ka na i ma nka yan'o cɛ an bɛ na an ka kumaso kɔnɔ yan an bɛ na kuma di
Monsieur Cissé mani waati na an y'a fɔ ye cogo min na ale ye sɔrɔ busumbaga ye min tun bɛ baara kɛ dunuya waribonba la n'u bɛ wele ko Banque mondiale a b'an bolo ni waati in na an n'ale bɛna ka na masala jɛmukan kɔnɔ Monsieur Cissé i n'u la aba i ka kɛnɛ ayiwa bisimila i Traoré se dɔwɛrɛ ayiwa bi ye donba de ye Amérique jamanatigi 47 n'o ye Donald Trump ye min tun sigira fanga kunna san 2016 seginna ka na tuguni ayiwa a bɛ ka kali jamanadenw ye bi e bɛ se ka mun fɔ an ye an bɛ min fɔ fɔlɔfɔlɔ la masasigi o ye fɛnba ye jamana kɔnɔ surtout jamanaba in ɲɔgɔn kɔnɔ an min ye maliyɛn ye an b'o dɔn kosɛbɛ yɔrɔ maliyɛnw bɛɛ hakili bɛ Sunjata la Sunjata bɛ sigi don min na a kɛra masasigi ba ye dɛ donc o ɲɔgɔn de filɛ nin ye jamanaba de don ni masa bɛ sigi fo a ka kɛ bɛɛ de ɲɛna parce que mɔgɔw u bɛ yɔrɔ min na u ka haminakow u b'a fɛ min ka changer u ka vie kɔnɔ o bɛɛ u b'a taamasere de minɛ ni cérémonie de la o de y'a kɛ i b'a ye mɔgɔw bɛɛ nisɔndiyalen dɔ ka n'o lajɛ voilà n bɛ se ka o de f'i ye teliyala la ayiwa ka segin ka na i ma ɲininkali filanan ye min ye o de bɛ tali kɛ n'i ye Donald Trump segincogo lajɛ ka na ani ka bɛn waati yɛrɛ tacogo ma Amérique jamana kɔnɔna la fɛn min ye a ka jamana kɔnɔna politigiw ani kɔkan siraw politigiw ye i b'a ye fɛn camanba de bilalen don k'a makɔnɔ o dɔ bɛ tali kɛ lakanako kan o dɔ bɛ tali kɛ Amérique jamana ka wulikajɔ fɛɛrɛw kan diɲɛ ɲɛfɛ kɛlɛ minnu bɛ ka kɛ i n'a fɔ Ukraine ani Israël a ye layidukan camanw ta ayiwa bi kɔni ye donba de ye e yɛrɛ bolo fanga mana daminɛ a fɛ a bɛna se ka nin baara ninnu lawaleya joona cogo di ayiwa o ye a bɛna se a y'o lahidu ta a b'a dɔn Amérique mɔgɔw bɛ bɔ de kɔnɔ Amérique mɔgɔw dɔrɔn tɛ duɲa bɛɛ i b'an ka jamanaba yɛrɛ taamasede ye n ka kumakan cogo la parce que ni bɛ se k'a ye kɔrɔbɔrɔkan ani fulakan o accent ni bɛ se k'o mɛn o ye taamasede ye quoi n bɔra jamanaba de kɔnɔ min ye Mali ye o ɲɔgɔn de filɛ nin ye surtout Amérique Donald Trump nalen sisan fanga la a bɛ kunbɛn ni fɛn baw de bɛ jamana kɔnɔ duɲa kɔnɔ bi kɛlɛ min bɛ Ukraine a ye bɛɛ de hami et puis a ye bɛɛ de gɛlɛya a ye duɲa gɛlɛya o kɛlɛ o y'a sɔrɔ pandémie min ye Covid ye o fana tun kɛra o prix yɛlɛnna kojugu inflation bonyana jamana kɔnɔ o fila ɲɔgɔn na o y'a kɛ ko duɲa gɛlɛyara kosɛbɛ Amérique yan kɔnɔ an min bɛ balo yan an b'a dɔn n'i bɛ taa balo san a sɔngɔ ka gɛlɛn kojugu fini so a bɛɛ donc o y'o ye ani fɛngɛ fana Gaza kɛlɛ min bɛ yen i yɛrɛ y'a ye fagaliw minnu cayara donc Donald Trump ko n'a nana inshallah a y'a ka kan di k'a fɔ ko n'a nana ka bu o kɛlɛ fila ninnu bɛɛ jɔ o kɛlɛ ninnu u tugunen bɛ économie de la donc ni kɛlɛ jɔra économie bɛ se ka na ka kuraya tu vois donc o de don donc ayiwa an y'a ye a ka nali a ye kalikan camanw kɛ komi yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na a n'a y'a yirali min kɛ k'a fɔ ko n'a sigira fanga kunna dɔrɔn fɛn min ye kɛlɛ in ye a bɛna ban awa o kɔrɔmasurun an bɛ se k'a fɔ kunu kari Israël jamanaden mɔgɔ 3 labilala Hamas ka finitigi jɛkuluw fɛ wa mɔgɔ caman y'a yira bɔlɔlɔw kan k'a fɔ ko nin ye ko daminɛ ɲuman de ye wa ko min bɛna sɔn k'a lawaleya a bolo joona e yɛrɛ bolo ni otage mɔgɔ 3 ka bilali ani Trump ka seginni ka na fanga la e ye mun y'a kɔnɔ a ka kumakan dɔ b'a la wa walima mun de don o b'o de yira k'a fɔ ko k'a ka kumakan b'a la a tun y'o lahidu ta ani kabini nin tile fila ninnu na mɔgɔw b'a dɔn k'a bɛna fanga na
Israel ɲɛmɔgɔw ani Hamas mɔgɔw ni u ye kumaw daminɛ an y'o résultat ye sisan k'a fɔ ko bɛnkan dɔ n'u ni ɲɔgɔn cɛ fo mɔgɔ dɔw bilala sisan kɔni dunya bɛ an bɛ an hakili la a bɛna caya ka tɛmɛ nin kan mɔgɔ caman bɛ na se ka bila ani fɛn wɛrɛw min ye économie fana bɛ se ka na ka ɲa o kɔfɛ. Ayiwa ka da nin kan sisan an bɛna tɛmɛ ni Donald Trump yɛrɛ ka tarigu ye. Donald Trump min bɛ ka kale Amérique jamanadenw ye bi janvier kalo tile 20 san 2025 n'a bɛna kɛ jamanatigi 47nan ye min tun bɛ fanga la ka kɔrɔ san 2016 a seginna ka na san 2025 n'a ma jara ale b'o kunnafoniw lase. Donald Trump y'a jira k'a sugandira kokura k'a ka nin sarati ni barika ka kan n'a ɲɔgɔn ma deli ka sɔrɔ fɔlɔ États-Unis watekelaw fɛ. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being ne bɛ Amérique jamanadenw bɛɛ fo u ye danaya min dan ka kan sugandi kokura kan kɛ jamanakuntigi 47nan ye ani jamanakuntigi 45nan ye. An bɛna an cɛsiri fasoden kelen kelen ye ani somɔgɔw ye don o don wa ne tɛna n sɛgɛn fasodenw ye ni ma Amérique lakuraya ka fanga d'a ma bawo an denw n'o ka kan an bɛɛ n'o ka kan. Donald Trump ka jagiliya dɔ kosɔn a sugandira kokura fanga la bawo a tɛ sɔn mɔgɔw hakilinaw ma. Rex Bertner ka kumafɔla kunnafonidila dɔ New York Times la. I think what you see is somebody ne hakilila mɔgɔ min don a dalen b'a yɛrɛ la ani a hakilinataw. Intuition. Rex Bertner ni Susan Greg ye kunnafonidilaw ye n'u ka baarada ye sɛgɛsɛgɛli ye New York Times kunnafonidiso la. U ye gafe dɔ labɔ fana Donald Trump kan a kɛra cogo min milliardaire ye ani a y'a yɛrɛ la kalan cogo min n'o bɛ wele autodidact. He has not since the early kabini san 80 waatiw la danaya taabolo tugun dɔnnikɛlaw kan wa a ye se sɔrɔ u kan ka taa fɛ bawo min ka di a ye a b'o de waleya. Donald Trump ka so da la a y'a tɔgɔ de sɛbɛ bawo o de y'a laɲini ye. A tun bɛ kuma waati min dolari wari miliyɔn 200 dɔ n'a ɲininkara New York Times kunnafonidiso fɛ ni nafolo hakɛ dɔ farala kan ka se dolari wari miliyari 1 ma tuma min a kumana sanga 60 kɔnɔ san 10 kɔfɛ. A ye sanga sɔrɔ nka gɛlɛya nana bɔ a kɔnɔ bawo a ka baarada binna siɲɛ 6 a ka baarada minnu bɛ wele casino olu datugura wariko gɛlɛya kosɔn. Nka Donald Trump labana ka sira sɔrɔ kokura a ka jamukan kosɔn jabaraniso la n'a bɛ wele The Apprentice o kɔrɔ kalanden o y'a to a ye jɔyɔrɔba sɔrɔ. Ladies and gentlemen, I am officially running. Balima cɛman na musomanw ne ye cɛbo ye jamanakuntigi kalata la États-Unis wa an b'an ka jamana bonya d'a ma kokura. Our country great again. Sika t'a la Donald Trump tun ye cɛbo ye n'a ka faso ka bon a ma kosɛbɛ. When Mexico sends its tuma min people, ni Mexique bɛ mɔgɔw ci u tɛ mɔgɔ ɲumanw ci u ni dɔrɔgu de bɛ na fagalikɛlaw don sɔnw b'u la ani dɔw ye mɔgɔ ɲumanw ye. I assume are good people. Ka Trump to jamanakuntigiya la a ye kiiritigɛla 3 lasigi kiiritigɛsoba la bawo hakɛw dɔ bɛ maraw kɔnɔ u y'u ba ma n'u tun bɛ yen kɔnɔ tiɲɛ kama. Wolf Blitzer ye kunnafonidila ye. Mɔgɔ hakɛ min bɛ sa États-Unis san kɔnɔ a tɛmɛna 150 ma. San 2020 daminɛ coronavirus bana ye gɛlɛyaw lase Trump ka fanga ma. A y'a teliya o waati la ko bana in kunbɛli furaji feerew ka ɲini. A y'a fɔ bana dɔnbagaw ye fana ko n'a y'a sɔrɔ pikiri bɛ se ka kɛ ni eau de javel ye walasa ka coronavirus banakisɛ faga. Coronavirus bana ye Amérique jamanaden miliyɔn 9 de minɛ ani ka mɔgɔ 230 faga. A laban Amérique wotekɛlaw ye Joe Biden sugandi ka kɛ jamanakuntigi ye Trump nɔ la. Trump kɛra jamanakuntigi kɔrɔ ye min fɔlɔ ka kiiri kɛra ka ɲangi. A kɛra jamanakuntigi ye fana ka sɔrɔ sanga t'a la tɛ jateminɛkɛlaw ka fɔ la. Kalata ka ɲini ɲɛnajɛ in kɔnɔ ani kisira fagali la siɲɛ 2 wa o y'a to dɔ farala a sanga kan.
God has a plan ala for de Trump ke jamana kuntigi ye ani kisira mɔgɔ ma sigi n'a ye o kama a kɛra jamana kuntigi 47 n'a ye 47th president. Ameriki politiki taabolo ye sira bila kabini Donald Trump nana politiki kɛnɛ kan ani a jɛɲɔgɔn dɔ y'a sɛbɛn gafew kɔnɔ k'a seginna ka na sisan a seginnen a ye fanga sɔrɔ kokura nga a kɛra sababu ye ka beje fanga segi ko min ma deli ka kɛ États-Unis tariku kɔnɔ jateminɛkɛlaw ka fɔ la. An bɛ a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen de lamɛn min bɛ ka kɛ jamanatigi kura Donald Trump ka kalili kan bi janvier kalo tile 20 san 2025 o kosɔn an bɛ kuma di George Atino ma awa Trump ale donna sisan danni yɛrɛ la Capitol kɔnɔna la n'o ye wasabulon ye George. Mariam, Donald Trump ale donna Capitol kɔnɔna la. Donald Trump ale tun bɛ ka tagama a kɛrɛfɛ jamana ɲɛma danka J.D. Vance o fana donna o fila bɛ donna sa ka taa u sigi Capitol kɔnɔna la. Fan dɔ in fɛ Joe Biden ale fana ni a ka ɲɛma dankan olu minnu kan ka a fanga bila nka yanni o yɛrɛ cɛ i ka dɔn k'a fɔ ko kɛnɛ in kan jamana ɲɛmakɔrɔ dɔw ni ka bɔ États-Unis i n'a fɔ Barack Obama, George Bush, Bill Clinton olu bɛ kɛnɛ kan ye nka yanni ni kɛlɛkɛcɛ ɲɛnajɛ yɛrɛ ka daminɛ Capitol kɔnɔna la Donald Trump ale ni Joe Biden olu fila ye ɲɔgɔn ye kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na ka kɔrɔ États-Unis politiki lada sen fɛ u ye teri dɔ kɔni ta k'o min ɲɔgɔn fɛ o waati min na u sera ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Donald Trump ale ka kobolodalenw ani a kɛrɛfɛ baarakɛlan dɔw olu kan bɔ ko bi yɛrɛ Donald Trump ko a bɛna a fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta ka taga ɲɛ ni a ka fangaɲinikan dɔw olu waleyali ye o kunnafoni de tun bɛ n bolo fɔlɔ ni waati n'a ka lase aw ma Mariam. George an ka foli b'i ye sisan an bɛna kumaso kɔnɔ yan an bɛna kuma fɛn min ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye n'o ye J.D. Vance ye ale ka tariku kan hakililajigila an b'a da aw tulo kan k'a fɔ J.D. Vance ale kɛra maa ye min bɔra Ohio mara la yɔrɔ min bɛ wele ko Midwest a ye kalan kɛ Ameriki sanfɛ kalansoba la ka sɔrɔ k'i kunda politiki baaraw sira kan o kunnafoniw bɛna walawala nin waati in na Modibo Keyita fɛ VOA Banbara tɔgɔ la an k'o lajɛ. J.D. Vance sanga damadɔni ale sugandilen kɔ ka kɛ États-Unis jamana ɲɛmaa dangan ye. Ameriki jamana kɔnɔna na politiki bunakun kan segilikaniba min kɛra o kɔfɛ an nana fɛɛrɛw sigi sen kan walasa sɔrɔ yɛrɛ fana yakubaya o na segi kana jamana ɲɛmaa Donald Trump ale ka fanga in kɔnɔna na. Ni yecogo in ale ni Ameriki jamana yɔrɔ caman tɛ kelen ye. Vance ma bange Jackson, Kentucky kɔnɔna na nka a kɛn bɛ ka yan de kɛ i n'a fɔ a bɔyɔrɔ. Now, when I proposed to my wife, nkelen kan muso ɲini furu la nka ma sheri nana ni dolari wari 120 o juru de ye kalanden siraw fɛ ani so kulu sanfɛla la Kentucky ale kɔrɔnya fan fɛ. Grandmother Bonnie Blanton Vance. Vance mamuso ale tun dɔnnen bɛ tɔgɔ min na o ye mamaw ye. He always came down. A tun bɛ na yan waati bɛɛ mamaw nɔfɛ. A tun bɛ na n'a ye ka yɛlɛ n'a ye kuluw kan walasa a ka se ka hadamadenya kɛcogoyaw minnu bɛ kɛ kulu kan a k'olu dɔn. Awɔ o tun ka d'a ye kosɛbɛ. A bangena ya Middletown Ohio o mara kɔnɔna na nka a lamɔna a mamuso bolo Oster ni o ye mamaw ye o min tun bɛ kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ wa maramafɛn ni o bɛ marafa kofɔ 19 o chargelen tun bɛ a bolo a ka so kɔnɔ. Ni a burankɛ o jamu ye J.D. Hamel ale y'a ka kalafili fɔlɔ sɔrɔ ka kɛ ɲɛmaa dangan ye k'a to kalanso la min bɛ tali kɛ lycée kan Middletown. A ye baara kɛ u ka wulumasiri taaba minnu n'a bɛ f'o ma ko marinsiw olu la ni ka sɔrɔ ka diplôme dɔ sɔrɔ ni mention ye université o min bɛ État d'Ohio kɔnɔna na. O kɔfɛ a ka sɔrɔ ka don Yale o senfɛ ani Isha Kilikiri olu donna ɲɔgɔn na o na sɔrɔ ka kɛ a furumuso ye taalen ɲɛfɛ min yɛrɛ fana tun bɛ kiiriko o kalanw na. Vance ale lakodɔnna kosɛbɛ jamana kɔnɔna na ni a ka best-seller ye san 2016 o min kɛra filimu ye ni a bɛ wele Hillbilly Elegy o min bɛ Ameriki ladɔnniya ni baara jamana ye. A ka sɔrɔ ka Glenn Close o bila scène kan ni jɔyɔrɔ ye jɔyɔrɔ min ni o ye mamusoya jɔyɔrɔ ye. Ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ Donald Trump ka dɛmɛ J.D. Vance ni o ye Ohio ka den min ni Kentucky diyara ye kosɛbɛ ale kɛra sénateur ye Ohio san 2 o kɔfɛ.
Trump ka sɔrɔ ka Vance sugandi ka kɛ a bɛ fɔ min ma ko kolisti nka a ye gɛlɛyaw sɔrɔ daminɛ na o min kɛra sababu ye ka Trump yɛrɛ kɛ maa ye cogo wɛrɛ ye ni ka sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ale tɛ Trump ka maa ye. Ayi, ne hakilina la gɛlɛya belebele dɔw bɛ yen san 2020 kɔnɔ. Donald Trump ye kalafili ninnu jaabiw jɛ wa o tɛna kɛ kumaw ye ne bɛna minnu bɔnda. Vance a san 40 a na kɛ maa sabanan ye min ye jamana ɲɛmaaya danganya sɔrɔ sifinya la. Sisan an bɛ taa Ameriki wasabulon kɔnɔ n'o ye Capitol ye ja minnu bɛ ka latɛmɛ nin waati in na n'o bɛ ka kɛ jamanatigi Donald Trump ka kalili kan an ka ɲɛmadaw fɛ an bɛ segin ka na aw ma. Please mend her every flaw. You are the God in whom we trust, who lives and reigns forever and ever. Amen. Ayiwa Monsieur Cissé an bɛ segin ka na i ma i n'a fɔ an ɲɛ bɛ jaw la nin waati in na sisan Ameriki wasabulon Capitol kɔnɔna la awa an ye fɛn dɔ jateminɛ min man ca farafinna k'a ye jamanatigi bɛ ka sugandi jamanatigi kɔrɔ 1 2 3 fo 4 olu ka ye kɛnɛ kelen kan i n'a fɔ Bush ka fara Barack Obama kan ani ka se Biden yɛrɛ ma awa i b'a ye nin t'i ye farafinna an ka jamanaw kan kosɛbɛ e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la Ameriki jamana politiki kun kan. O kɔni o ye taamasede ɲuman ye Ameriki kɔnɔ parce que a bɛ mɔgɔw hakili sigi a bɛ mɔgɔw hakili sigi a b'u c'est-à-dire que u b'a dɔn ko jamana bɛ mɔgɔw ɲuman bolo et puis jamana marabagaw kɔrɔw olu min bɛ yen parce que u bɛ yen u b'a dɔn ko kura tɛna fɛn jugu si kɛ parce que a b'a dɔn ko ninnu u ɲɛ b'a la bien que ale bɛna a yɛrɛ ma mais a b'a dɔn ko ninnu ɲɛ b'a la a t'a fɛ a ka dɔgɔyama sɔrɔ o la. Ayiwa nka n'i y'a jateminɛ ni waliya in ɲɔgɔn man ca farafinna ne kɔni hakili t'a la k'a ye farafinna jamanakuntigi kɔrɔw ka fara ɲɔgɔn kan 1 2 fo 3 ɲɔgɔn jamanatigi ka kalili la mun de kosɔn farafinna tɛ se k'a ɲɛmada jamanabaw fɛ i n'a fɔ États-Unis ani diɲɛ jamana tɔw kan a bɛ kɛ cogo min na e yɛrɛ fɛ. Ok o kɔni o t'an fɛ bi dɛ o ye tiɲɛ ye bon mun de b'o kɛ ten parce que an y'an ka sirakɔrɔw an y'olu bila an taara nazaraw ka siraw ta an ma se k'a kɛ a ɲama o de don n'o tɛ hali n'an tun sera ka ni ɲɔgɔn kɛ ka kɛ ka fanga ta i n'a fɔ bɛɛ sɔnn'a ma faamakɔrɔw bɛ na u sɔnn'a ma jamana mɔgɔw bɛ sɔn a ma o de ka ɲi fanga la o parce que mɔgɔw hakili bɛ sigi voilà mais c'est à dire que an ka cogokɔrɔw bɛ yen an y'olu bila ka cogokuraw ta an m'olu dɔn kosɛbɛ o de y'a kɛ sisan kɔni an bɛ ala deli dɔrɔn ko an bɛ waati minnu na bi an ka se ka cogokuraw k'u kɛ ka ɲa ka kɔrɔ fana min ka ɲi kɔrɔ la an k'o ta k'a bila an ka kow la ɲɛ Sunjata t'a fɔ sisan o kɔni o bɛ yen bɛɛ tun b'a dɔn ko ni jamana ni fanga kura bɛ na tuma min na bɛɛ de bɛ wele jamana mɔgɔw bɛɛ bɛ wele k'a fɔ mɔgɔw bɛɛ bɛ wele u bɛ na sigi k'a ye u ɲɛna k'a fɔ ko fanga bɛ yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ bon an fana an ka cogow la bi o fana bɛ yen mais a tɛ kɛ ka ɲa parce que fanga tɛ na a tɛ yɛlɛma a ka cogo la tuma dɔw la fanga bɛ k'a la tuma dɔw la kɛlɛ bɛ k'a la bon tuma dɔw la fana kɔfɛmɔgɔw olu ka cogoya bɛ caya an ka kow la donc o de b'a kɛ an ta tɛ kɛ ka ɲa. Ayiwa ka da nin kan sisan an bɛna don an ka jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔna la ayiwa tako filanan min kɔnɔ an bɛna an ka kumaɲɔgɔnyaw sigi sen kan hali bi ni kalili ye. I, James David Vance, do solemnly swear. I, James David Vance, do solemnly swear.
that I will support and defend the Constitution of the United States. That I will support and defend the Constitution of the United States. Against all enemies, foreign and domestic. Against all enemies, foreign and domestic. That I will bear true faith. That I will bear true faith. And allegiance to the same. And allegiance to the same. That I take this obligation freely. That I take this obligation freely. Without any mental reservation. Without any mental reservation. Or purpose of evasion. Or purpose of evasion. And that I will well and faithfully discharge. And that I will well and faithfully discharge. The duties of the office. The duties of the office. On which I am about to enter. On which I am about to enter. So help me God. So help me God. Congratulations, Mr. Vice President. Ayiwa Mr. Sise an bɔra sisan ka fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Jules Vance ye a bɔra ka kali Amérique jamanadenw ye awa an yɛrɛ ye jaw ye sisan e ye mun faamuya la politique yɛrɛ na sira fɛ nin kɔni a yeli kɔni ka ɲi dɛ a yeli a kɔrɔ fana ka ɲi mɔgɔ k'i kalen i ka jamana ɲɛ na k'a fɔ ko i bɛn'i ka baara kɛ a ɲɛ ma k'i tɛ mɔgɔ si janfa k'i b'a kɛ a sira fɛ o kɔni o ka ɲi dɛ an ka ala deli a ka ni ɲɔgɔn a ɲuman yɛrɛ o ka kɛ an fana fɛ ayiwa nka jateminɛli la n'i ye an ka jamanaw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma bɛ don ko caman na hali ni k'a sɔrɔ an bɛ ladege kɛ ayiwa sisan an ɲɛ b'a la Trump fana bɛ k'a kali an ka ɲɛmadaw fɛ an bɛ segin ka na that I will faithfully execute the office of President of the United States. The office of President of the United States. And will, to the best of my ability. And will, to the best of my ability. Preserve, protect, and defend. Preserve, protect, and defend. The Constitution of the United States. The Constitution of the United States. So help me God. So help me God. Congratulations, Mr. President. ayiwa sisan aw yɛrɛ bɔra k'a ye cogo min na Donald Trump bɔra ka kali Amérique jamanadenw ye min bɛna to fanga kunna san 4 a y'a yira k'a fɔ kalilisenw fɛ ani ka fara fɛn min ye jamanatigisi kalata yɛrɛ ko fɔw ye k'a bɛna yɛlɛma caman don Amérique jamana taabolow la an bɛna segin ka na aw ma ka na ɲɛfɔli kɛ aw ye u bɛɛ lajɛlen na nka sisan an bɛ kuma di George Atino ma ale bɛna dɔ fɔ an ye George. Madame i n'a fɔ an bɔra ka ye cogo min na Donald Trump ale ye kale ani sisan Donald Trump a kɛra États-Unis jamana ɲɛma 47nan ye i n'a fɔ a kanubaw olu tun b'a la ka a ɲini cogo min na i n'a fɔ États-Unis jamanadenw ye kala ta cogo min na Novembre kalo tile 5 tɛmɛnen jamana ɲɛma kala ta senfɛ o la Donald Trump ale san 4 de b'a bolo waasa ka se ka kobolodalen kɔni a waleya ani a kanubaw ani États-Unis jamanaden dɔw kumana olu caman kɔni b'a la ka a makɔnɔ babu mun kan o la dɔ la o ye o bɛ tali kɛ sɔrɔko de kan sabula olu dɔw b'u kanbɔ k'a fɔ ko suma ani tajiw ani don o don nafɛnw k'olu sɔngɔ yɛlɛla o la sa u jigi kɔni bɛ Donald Trump kan a ka san 4 nata fanga kɔnɔna la a ka se ka fɛɛrɛ ta cogo min na États-Unis ala jamanadenw olu fana ka se ka taga ɲɛ ni u ka don o don hadamadenya ye nɔgɔya kɔnɔna la sɔrɔko sira o fɛ. George Atino an ka foli b'i ye sisan an bɛna taa Philadelphikaw fɛ yen maliden min bɛ wele ko Mamadu Ben Jabate ale b'an bolo nɛgɛ kan a fana bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Monsieur Jabate i n'u la. Bisimila. Ayiwa bi kɔni ye donba ye Amérique jamanadenw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan Donald Trump bɔra ka kali Amérique jamanadenw ye a bɛna fanga minɛ san 4 hukumu kɔnɔ awa e bɛ se ka mun fɔ an ye sisan. Bon, Madame nin ye donba ye nin ye don ye n bɛ se ka min fɔ nin na ko diɲɛ bɛɛ kan ka lajɛ surtout an ka jamanaw Afrique jamanaw ka dɔn fanga ye min ye ni jamanadenw ka sagoya o de ka kɛ o de ɲɔgɔn tɛ n'i ye nin image ninnu lajɛ nin image cɛ ka ɲi fo ka taa dama tɛmɛ président kɔrɔ président min bɛ fanga la ani min élira
u kana ɲɔgɔn ka reçoit Maison Blanche kɔnɔ ka lettre bila n ye ka lettre sɛbɛn k'a bila n ye u ka don mobile kelen kɔnɔ ka na yɔrɔ kelen na ka na fanga di dɔɔni ma ka taa tranquillement problème t'a la comme jamana kɔnɔ denw y'a kanu cogo min na Mariam ni machine ka ɲi fo ka dama tɛmɛ. Ayiwa Ben, e yɛrɛ bolo nin bɛna se ka kɛ an ka jamanaw kan farafinna wa? Bon, a bɛna na kɛ don dɔ la parce que diɲɛ donnen don ɲɔgɔn na kojugu. Donc mais ni an sera k'an ka mɔgɔw kalan k'an ka mɔgɔw lafaamuya an ka essayer ka fɛɛrɛ minɛ coup d'état la ka fɛɛrɛ minɛ ko caman na ka dɔn ka institution ɲɛnamaw dilan n'i y'a ye ni jamana ninnu bɛ se ka nin kɛ parce que nin ye san 200 ni kɔ de ye u ye institution ɲɛnamaw dilan k'a sigi donc e mana kɛ cogo cogo i tɛ se ka fɛn bɔ u ka institution ninnu na quoi ninnu dilannen don k'a bila k'a sigi a kolo sigilen don ka ɲa quoi donc pour que an ka se ka ninnu ɲɔgɔn kɛ f'an fɛnɛ k'an ka jamanaw institution minnu b'an ka jamanaw kɔnɔ k'u kolo giriya k'u kolo sigi ka ɲa quoi n'an y'o kɛ don min na o de y'a kɛ Obama ko a taalen Egypte a ko an ma ko Afrique mɔgɔ tɛ fangamɔgɔ la mais a mɔgɔ bɛ institution baw de la institution baw de bɛ se ka jamana kolo sigi ka ɲa. Ayiwa Mamadu Ben Jabate, an b'a ɲini fɛ i fɛnɛ ka to an bolokɔrɔ an bɛ ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi VOA Banbara ka Malikura kɛnɛ kan bi min bɛ tali kɛ Ameriki jamanatigi 47nan Donald Trump ale ka kalili kan min bɛ ka kɛ wasabulon kɔnɔ Capitol la Washington DC. Nin bɛna an don jɛmukan tako filanan hukumu kɔnɔ a ye to an ka Jabaraninso ni radio fiɲɛsiraw kan aw kan bɛɛ sɔnni. K'i abonné VOA Banbara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Banbara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. Niko seko de donko ni ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusulan na ko kɛlɛ banna. Hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Banbara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa sama don dɛ a ci limanaw fana ma. An balimaw a y'aw bisimila nɛgɛ ɲɛ 17 tɛmɛna ni sanga 7 ye aw bɛ VOA Banbara ka Malikura jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan min bɛ ka sigi bi Ameriki jamanatigi Donald Trump ka kalili kan. Sisan an bɛna Melania Trump n'o ye Donald Trump yɛrɛ furumuso ye ale ka tariku maana labɔ aw ye ni waati in na min bɛna lase aw ma sisadani in na VOA Banbara tɔgɔla Modibo Keita fɛ. A somaw tun b'a wele Melanie Jack Knaus nka diɲɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Melania Trump la ni o bɛ tali kɛ États-Unis jamanakuntigi kɔrɔ o furumuso kan. A bangena ka kɛ ni avril kalo tile 26 san 1970 dugu min na o bɛ wele ko Novo Mesto ni ale bɛ Sloveni yɔrɔ min tun bɛ wele ko Yugoslavie. A ka denmisɛnniya kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyala dugu min n'a bɛ f'a ma ko Sevnica a fa o tun bɛ mobili feere kɛ nka a ba o tun bɛ fini usine dɔ la. Melania ale tun ɲɛsinen don kosɛbɛ modikow ma a kalanden jɛɲɔgɔn kɔrɔ ni o bɛ Mirjana Jelansis kofo ale hakili bɛ o la. Iz starih izdelkov je naredila povsem nove. Desen tun ka di a ye kosɛbɛ a tun bɛ fini kuraw dilan ni fini kɔrɔw ye. To, kar si njej povedal, potem seveda da ne bo šla informacija naprej in je znala to ohraniti zase. Kalan min bɛ wele ko design Melania Knaus a ye a ka o kalanw jɔ ni k'a ɲɛsin manikɛnya ma tɔgɔ kura la ni o ye Melania Knaus ye kɛrɛnkɛrɛnyala Europe kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni san 1950 ye a ka se sɔrɔli o baaraw la o de sera n'a ye États-Unis. As a fashion model and someone ka sanga ni a ka manikɛnya ye welew tun bɛ se a ma ɲɛnajɛ kɛnɛw caman na New York n dan b'a la k'a fɔ o sen de fɛ ani Donald Trump ye ɲɔgɔn ye. how she met Donald Trump.
Melania Knauss ale kɛra Melania Trump ye ka kɛ ni janvier kalo tile 22 san 2005 ni ka sɔrɔ ka denkɛ kelen sɔrɔ ni a bɛ fɔ ma ko Baron san kelen furu kɔfɛ. O san kelen kɔnɔna na a kɛra l'Amérique jamana kɔnɔden ye. Melania ka diɲɛnatigɛ yɛlɛma donna la waati min na a cɛ o kelen k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ka kɛ ni san 2016 ye parti républicain kɔnɔna na. A ka sɔrɔ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin a ma a ka campagne koɲɛw la. It is wonderful. Ka da nin kan sisan an bɛna jeudi 20 furumuso n'o ye Ishe 20 ye ale fɛnɛ ka tarigu lamɛn nin waati in na. My fellow citizens, the golden age of America begins right now. From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world. We will be the envy of every nation, and we will not allow ourselves to be taken advantage of any longer. During every single day of the Trump administration, I will very simply put America first. Our sovereignty will be reclaimed. Our safety will be restored. The scales of justice will be rebalanced. The vicious, violent, and unfair weaponization of the Justice Department and our government will end. And our top priority will be to create a nation that is proud, prosperous, and free. America will soon be greater, stronger, and far more exceptional than ever before. I return to the presidency confident and optimistic that we are at the start of a thrilling new era of national success. A tide of change is sweeping the country. Sunlight is pouring over the entire world. And America has the chance to seize this opportunity like never before. Aywa, sisan a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye kirikow ye olu bɛna mabɛn walasa Ameriki jamanadenw olu kana se ka kiri sira jugu kan. Awa kiri ka tigɛ a tigɛcogo ɲuman na ni ka sariyaw labato. A y'a yira fɛnɛ k'a fɔ a bɛna Ameriki furan de ka a lajɛya kosɛbɛ ko kolon minnu bɛ jamana kɔnɔna la ka dan sigi o caman na Ameriki jamana k'o sankɔrɔta ni k'a layɛlɛ sanfɛ sɔrɔ kun kan kiriko kun kan ani lakanako kun kan ka fara baara kow kan fɛn min ye baara yɛrɛ sigili ye ɲuman na walasa maaw ka se ka lafiyabɔdaw sɔrɔ a bɛna o baaraw sinsin ni k'o jiji jamanaden bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. It fails to protect our magnificent, law-abiding American citizens, but provides sanctuary and protection for dangerous criminals. Fɛn min ye Ameriki jamanadenw ye u ka lakanako a kumana o kan wa fɛn min ye taabolo sira kolonw ye minnu ni olu bɛ tali kɛ sariya sɔsɔ wale dɔw kan dan bɛ sigi o la Ameriki jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na nin ye Donald Trump ka kalilikan dɔ ye a kumana fɛnɛ Ameriki ka dancɛko kan n'o ye immigration ko ye dunan minnu bɛna senamata siraw fɛ o siraw bɛna lakɛɲɛ cogo min na ani fɛnɛ maaw ka don sira jɛlen kan a kana kɛ sira lakolon ye a da sera u ma Caroline du Nord gɛlɛya minnu bɛ sirako kan senamata sira fɛ ka na Ameriki kɔnɔ fɛn min ye gɛlɛya ye min kɛra sanjiko kasara ye a kumana o fɛnɛ ka nin waati in na maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ o kɔnɔ ka fara Los Angeles tasuma kasara maa minnu fɛnɛ ye gɛlɛya sɔrɔ o kɔrɔ dɛmɛ bɛna don olu ma cogo min na ka fara Ameriki jamakulubaw bɛɛ lajɛlen ka lafiyabɔdaw kan sigidaw la kin kɔnɔnaw la ani marabolow kɔnɔ. They don't have a home any longer. That's interesting. But we can't let this happen. Everyone is unable to do anything about it. That's going to change.
We have a public health system that does not deliver in times of disaster, yet more money is spent on it. Nafolo mugu munu bora ka bla mamunu ye kasaraw sɔrɔ sanjiku ani gɛlɛya wɛrɛw la furuba siraw fɛ o nafolo munu ni olu ma tɛmɛ u tɛmɛ siraw fɛ sɛgɛsɛgɛli bɛna kɛ ko ka olu koyanw ɲɛɲini ka maaw bila u ka hakɛw kɔnɔ minnu ye kasara sɔrɔ i n'a fɔ sanjiku kasara min kɛra ɲinan samiya ani ka fara gɛlɛya wɛrɛw kan sigidaw kɔnɔ. aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na a kɔni ka kumakanw bɛ ka kunbɛn ni tigɛrɛkan ye Ameriki wasabulon kɔnɔna la maa caman de kelen don k'u ka nisɔndiya yira ko la. All of these many betrayals that have taken place, and to give the people back their faith, their wealth, their democracy, and indeed k'a bɛna lafiya bɔda di maaw ma fɛn min ye mɔgɔw yɛrɛ ka bɛjɛ fanga minɛcogo ye o ka segin u ma limaniya kana maaw la lafiya bɔda kana sɔrɔ ka yiriwa. Our liberties and our nation's glorious destiny will no longer be denied, and we will immediately restore the integrity, Ameriki competency, jamana and tɛna kuma loyalty sulu yɔrɔsi diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ wa fɛn min ye Ameriki ka taaɲɛ ye a ka wulikajɔ fanga dɔ bɛna bɛn o ma ka Ameriki lasegin Ameriki jamanadenw ma. And I've learned a lot along the way. A ko a ye fɛn The camanba de journey to faamu. reclaim our republic has not been an easy one, that I can tell you. Those who Ka wish kɛ to ni stop Ameriki our jamana mara yɛrɛ cause taabolo ye have ni tried san damadɔ to ninnu take kɔnɔ my freedom, a ye minnu faamuya and indeed ani ka fara Ameriki jamanadenw ka yɛrɛma hɔrɔnya laseginni maaw ma min bɛ wele Angilɛkan na ko freedom. failed an assassin's bullet ripped through my ear. But I felt then, and believe even more so now, that my life was saved for a reason. I was saved by God to make A kumana America a yɛrɛ great ka again. ninkun kisili ma ani ka taasi bila ka taa Ala ye. Koba minnu ni ale yɛrɛ bɔr'o fɛ ka bidon in nasɔrɔ ka kɛ jamanatigi 47nan ye ko kura Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ja la cogo min na bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don jamanatigi Donald Trump kɔni bɛ ka kunbɛn ni tigɛrɛkan ye min bɛ ka warawara kosɛbɛ wasabulon kɔnɔna la nin waati in na. That is why each day under our administration of American patriots, we will be working to meet every crisis with dignity and power and strength. We will move with purpose and speed to bring back hope, prosperity, safety, and peace K'a bɛna for citizens of hakilasigi ni every jigisigi di jamanadenw ma religion, gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔna la n'olu dɔw bɛ tali kɛ lakanabaliyaw ni taabolo wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ gɛlɛya ye Ameriki jamanadenw ma a bɛna fɛɛrɛ kɛ ka dan sigi o la wa a y'a yira k'a fɔ san 2025 o kɛra de i n'a fɔ Ameriki jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ko kura o don. It is my hope that our recent presidential election will be remembered as the greatest and most K'a jigi b'a kan k'a consequential fɔ ni election jamanatigi sigi in the min history ni of our ale country. kɛra o ɲɛmaa ye ko As kura our victory a ka showed, to the maaw entire hakili la nation is min bɛ rapidly bila Ameriki unifying jamana tariku behind kɔnɔ. our agenda with dramatic increases in support from virtually every element of our society, young and old, men and women, African Americans, Hispanic Americans, Asian Americans. Foli a bɛ k'o urban, lase Ameriki suburban, jamanadenw bɛɛ rural, lajɛlen ma minnu ye and very farafin ye o importantly, minnu with bɔra a Mexique ni powerful Ameriki win, jamanadenw all don 7 minnu ye swing states maa farajɛw ye o and the popular Ameriki vote cɛ we muso won by denmisɛn ani millions maakɔrɔ of people. folikan kɛrɛnkɛrɛnnen nin ye jamanatigi Donald Trump ka o ye ka taa Ameriki To jamanaden the black kelen and kelen bɛɛ lajɛlen ma. Hispanic communities, I want to thank you Kɛrɛnkɛrɛnnenya la for the tremendous outpouring Spanish of minnu love bɛ and jamana trust kɔnɔ that you have ani ka shown fara me gulufima over the minnu bɛ Ameriki jamana We kɔnɔna set la yan minnu bɛ records, jate jamanadenw and I fɛ will a not yɛrɛ ka forget fɔlɔ. it. I've heard your voices in the campaign, and B'a I ye look u forward bɛɛ to lajɛlen working ka with kanw you sɔrɔ. in the years to come. Today is Martin Luther King Day, and his honor. A kumana will fɛnɛ be a Ameriki great honor. farafinw ka But maaba in his kan honor, min we bɛ will wele ko Martin strive Luther King n'o ka together to make his saya dream ɲɛnamayali don o fɛnɛ bɛnna bi ma n'o reality. bɛ bɛn We janvier will kalo make tile his 20 ma. dream come true. A k'a fɔ ko Ameriki jamanadenw ka sukokan k'o bɛna kɛ sukokan yɛrɛ yɛrɛ ye min nafa bɛna bɔ Ameriki jamanadenw ye. Nin kɛra jamanatigi Donald Trump ka laseli ye. A bɛ ka min kɛ sisan danni in na Ameriki wasabulon kɔnɔ Capitol la Washington DC.
national unity is now returning to America, and confidence and pride is soaring like never before. In everything we ko do, danaya o bena kurakuraya Ameriki jamanadenw yɛrɛ kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma ka sigi u yɛrɛ ka danbew an'u ka taabolow ma we will not forget our country. wa ɲinɛ tɛna kɛ Ameriki jamana kɔ wa ɲinɛ tɛna kɛ Ameriki jamana ka sariya senw kɔ Our God. wa ɲinɛ tɛna kɛ Ameriki jamanadenw yɛrɛ ka Ala kɔ min bɛ ka kɛ ni nisɔndiya ni tigɛrɛfɔkan ye nin waati in na Capitol kɔnɔna la n'o ye wasabulon ye. Today I will sign a series of historic executive orders. With these actions, we will begin the complete restoration of America and the revolution of common sense. K'a bɛ Ameriki jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fo ka fara Ameriki marabagaw kan fo ka se sariyatigiw ma wulikajɔ min bɛna kɛ ka Ameriki segin a cogo kɔrɔ la ani fɛnɛ fɛn min ye Ameriki dancɛko ye k'a ma ɲinɛ o kɔ baaraw bɛna kɛ u koɲɛ kun kan. Ni ye jamanatigi Donald Trump ka laseli ye min bɛ ka kɛ Capitol kɔnɔ. And we will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came. K'a bɛna wulikajɔ ni fɛɛrɛw tigɛ ko baaraw tɛna lasumaya u bɛna tɛmɛ ni baaraw ye sisan mɔgɔ miliyɔn caman minnu ni olu bɛ dangarili walew ni taabolo juguw kan ka kɛ u bɛɛ lajɛlen na segin ka taa u bɔyɔrɔw la. I will end the practice of catch and release. And I will send troops to the southern border to repel the disastrous invasion of our country. Under the orders I signed today, we will also be designating the cartels as foreign terrorist organizations. K'a ye a bolo nɔ bila gafe dɔ la gafe min bɛna kɛ ka ɲɛsin baarakɛla cakɛdasow ma min bɛ wele ko kota walasa ka se ka dɛmɛ don olu fɛnɛ ma u ka baaraw kɔnɔ. And by invoking the Alien Enemies Act of 1798, I will direct our government to use the full and immense power of federal and state law enforcement to eliminate the presence of all foreign gangs and criminal networks. Ni waati na a bɛ ka kuma fɛn min ye maa minnu ni olu bɛ ni karogɛlɛya ni nigɛlɛya waleyaw kɛ ani maramafɛnjugu bɛ kɛ maa minnu bolo ka taabolojugu kɛ jamana kɔnɔ sariya kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna ta o kuɲɛw fɛnɛ kan ko walasa lafiya bɔda ka di Ameriki jamanadenw ma Ameriki kɔnɔ yan. I have no higher responsibility than to defend our country from threats and invasions, and that is exactly what I am going to do. We will do it at a level that nobody's ever seen before. Next, I will direct all members of my cabinet to baaraw kɛ baara minnu bɛna tali kɛ taabolow kan walasa ka se ka Ameriki jamana dɛmɛ ka kɛ Ameriki yɛrɛ ye wa a bɛna kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka k'a fɛ wa mɔgɔw bɛna o ye a ka baaraw a n'a ka taabolow la. The inflation crisis was caused by massive overspending and escalating energy prices, and that is why today I will also declare a national energy emergency. We will drill, baby, drill. Fɛn min ye Ameriki jamana kuranko ye da sera o ma nin waati in na dɛmɛ ani taasira minnu bɛna kɛ o kuɲɛ la. America will be a manufacturing nation once again, and we have something that no other manufacturing nation will ever have, the largest amount of oil and gas of any country on earth. Fɛn min ye cakɛdabaw ye a bɛ ka kuma o kan cakɛda minnu ni olu ka baaraw bɛnnen don usine batigiw ma ani magobatigiw olu fɛnɛ ka baaraw bɛna sigi ka a lakolokolo k'a jiji cogo min na a bɛ ka kuma o kan n'o dɔ bɛ tali kɛ cakɛdasow kan minnu ka baara dɔ bɛ bɛn taji bɔli ma. Wa ko Ameriki bɛna baara kɛ min bɛna maa caman kɔni dabali ban bawo Ameriki bɛna kɛ Ameriki yɛrɛ yɛrɛ de ye min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ.
With my actions today, we will end the Green New Deal and we will revoke the electric vehicle mandate. Fɛn min ye bolimafɛnw ye minnu ni olu bɛ labaara ni courant ye n'a bɛ wele ko voiture électrique nanzarakan na a kumana o kan nafolobamugu min bɛna bɔ k'o baaraw fɛnɛ jiji a bɛ ka o lase nin waati in na nin ye jamanatigi Donald Trump ka laseli ye ka bɔ Ameriki masayaso kɔnɔna kɔfɛ Capitol kɔnɔ n'o ye wasabulon ye. We will build automobiles in America again at a rate that nobody could have. Nin waati na fɛn min ye cakɛda sobaw ye minnu ka baara bɛnnen don bolimafɛnw dilanni ma n'o ye mɔbiliw ye a bɛ ka kuma o kan baara caman bɛna na ka di Ameriki jamanadenw ma cogo min na bɛɛ kumala o kan nin waati in na komi an y'a fɔ aw ye cogo min na VOA Bambara ka Malikura jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan min sigilen don bi janvier kalo tile 20 san 2025 jamanatigi 47 Donald Trump ka kalili kan Capitol kɔnɔna la Ameriki wasabulon kɔnɔ. Nin waati na a bɛ ka kuma an ye fɛnɛ fɛn min ye l'impôt kow ye ni an ko ma ko taxiw o nɔgɔya da bɛna di cogo min na jamanadenw ye. External Revenue Service to collect all tariffs, duties, and revenues. It will be massive amounts of money pouring into our treasury coming from foreign sources. Ameriki jigine suba no ye trésorier nafolobamugu min ni u bɛ bila ye ani a bɛ labaara jamana tɔgɔ la bɛ ka kuma o kan nin waati in na. My administration will establish the brand new Department of Government Efficiency. After years and years of illegal and unconstitutional federal efforts to restrict free expression, I will also sign an executive order to immediately stop all government censorship and bring back free speech to America. San caman ko o gɛlɛyaw kɔfɛ ka kɛ ni maaw ye minnu ni olu tɛ se k'u yɛrɛ masɔrɔ ka kuma ni k'u yɛrɛ labila awɔ k'a bɛna sariya kuraw sigi sen kan ka Ameriki jamana lasegi a cogo kɔrɔ la wa kuma labilalen ka di bɛɛ lajɛlen ma min bɛ fɔ ko free of speech ngilɛkan na maaw ka se k'u yɛrɛ masɔrɔ ni k'u ka hakilinaw cari. Be weaponized to persecute political opponents. Something I know something about. We will not allow that to happen. It will not happen again. Under my leadership, we will restore fair, equal, and impartial justice. Gɛlɛya minnu ni olu tɛmɛna san damadɔ ninnu kɔnɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ sariya ko kun kan maaw ka hakɛw damakɛɲɛli kan ko o ɲɔgɔn tɛna kɛ tugun wa ale ka fanga mara kɔnɔna la k'a bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ bɛɛ lajɛlen ka bila i ka hakɛ kɔnɔ bin kana kɛ mɔgɔ si kan. This week, I will also end the government policy of trying to socially engineer race and gender into every aspect of public and private life. We will forge a society that is colorblind and merit-based. As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female. Fɛn min ye hakɛkow ye cɛ ni muso olu ka fan fɛ n'o ye ka musow ni cɛw bɛɛ lajɛlen bila u ka hakɛw kɔnɔ awa n'o bɛ lakodɔn cɛ walima muso k'a bɛna Ameriki jamana lasegi o kulu kɔnɔna la o ye de k'a fɔ ko fɛn min ye hakilina wɛrɛw ye ni o bɛ tali kɛ taabolo wɛrɛw kan k'a bɛna dan sigi olu bɛɛ lajɛlen expelled from our military for objecting to the COVID vaccine mandate with full back pay. Ni waati in na a bɛ ka kuma Ameriki jamana finitigiw kan ani fɛn min ye covid bana ye gɛlɛya minnu binna o kuɲɛw kɔnɔ ni maaw ye caman ye degun sɔrɔ o kɔnɔna la hakilinaw ni sariya minnu bɛna ta ka maaw bila u ka hakɛw kɔnɔ ka lafiya bɔda di bɛɛ lajɛlen ma. It's going to end immediately. Fɛn min ye hakilina wɛrɛw ye jamana yɛrɛ kɔnɔna la jamanadenw ka taabolo fan fɛ ko dan bɛna sigi o taabolo dɔw la min ni Ameriki jamana yɛrɛ ka hakilinaw tɛ ta wa ka wulikajɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ Ameriki jamana juguw k'olu kɛlɛ
komi aw ɲɛ b'a la cogo min na tigɛrɛ fɔ kan ani maaw ka nisɔndiya u kɔni dugulen Like tɛ in 2017, we will again build the strongest military the world has ever seen. We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into. a kumana a ka jamana mara san fɔlɔ kan san 2017 a ye hakilina baaraba minnu tun ta ka ameriki jamana dɛmɛ kosɛbɛ ko olu bɛna to senna ka baaraw kɔnɔ san 2025 la walasa ka se ka ameriki jamana layiriwa I n'a fɔ ale tun y'a kɛ cogo min na san My proudest 2017. legacy will be that of a peacemaker and unifier. That's what I want to be, a peacemaker and a unifier. Wa ko ale ka I'm baara pleased to o say bɛna that kɛ as of kɛlɛba ye yesterday, one day before a I tɛ kɛlɛ ko la. assumed office, the hostages in the Middle East are coming back home to their families. Awa ameriki jamana ka kɛlɛcɛ minnu ni olu bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ko caman bɛna lasegin ka na ameriki jamana kan u kana u ka denbayaw kɛrɛfɛ. Thank you. America will reclaim its rightful place as the greatest, most powerful, most respected nation on earth, inspiring the awe and admiration of the entire world. A short time from now, we are going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America, and we will restore the name of a great president, William McKinley, to Mount McKinley, where it should be and where it belongs. Ayiwa ni ye jamanatigi Donald Trump ka laseliw ye Capitol kɔnɔna la sisan a bɛ ka kuma ameriki jamana bɛna a ka baara minnu sigi sen kan I n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na. Made our country very rich. Ayiwa a kumana McKinley kan u ka baaraw min kɛra a fɛ walasa ka se ka ameriki jamana dɛmɛ ka nafolo muguba sɔrɔ. Including the Panama Canal, which has foolishly been given to the country of Panama after the United States. The United States, I mean, think of this, spent more money than ever spent on a project before and lost 38,000 lives in the building of the Panama Canal. We have been treated very badly from this foolish gift that should have never been made, and Panama's promise to us has been broken. The purpose of our deal and the spirit of our treaty has been totally violated. American ships are being severely wati na a bɛ ka kuma Panama gunkana kan ameriki jamana ani diɲɛ batunbaw olu minnu bɛ tɛmɛ awa fɛn min ye o lɛnpo ko ni o nafolo ko bamugu ye ani fɛn min ye politiki baara siraw ye ameriki jamana ni Panama cɛ ka fara Chine jamana fɛnɛ ka baara ɲɔgɔnya siraw ani teriya siraw kan ani ameriki jamana cɛ. Above all, my message to Americans today is that it is time for us to once again act with courage, vigor, and the vitality of history's greatest kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen a fɛ ka lase ameriki jamanadenw ma bɛɛ ka wuli k'i fanga fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ni jija ye ka ɲɛta ani sebagaya di ameriki jamana ma. And keep our children safe, healthy, and disease-free. Ka fara banaw kan The min United bɛ States will once dansigi again denmisɛnninw ka consider ɲɛnamaya la itself a growing nation, fɛɛrɛw kɛ one that bɛɛ ka fara increases ɲɔgɔn our kan wealth, expands our territory, ameriki jamana bɛ grows se our ka cities, raises kɛ our a yɛrɛ ye cogo min na expectations, and carries ka our kɛ flag hɛrɛ jamana ye. into new and beautiful horizons. And we will pursue our manifest destiny into the stars, launching American astronauts to plant the stars and stripes on the planet Mars. Fɛn min ye dugukolo wɛrɛ ye n'an k'o ma ko planète Mars maa minnu ka baara bɛnnen don sanfɛ baaraw ma n'u bɛ wele ko astronaute a ka kuma dɔ bɛ tali kɛ olu kan nafolo ni fɛɛrɛ minnu bɛna labila ka di olu ma aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na Elon Musk ale nisɔndiyara o yɔrɔ la u ka se ka dɔ fara u ka ɲininiw n'u ka baaraw kan ka a dɔn ni maanifinw bɛ se ka taa planète Mars kan. Than any other. There's no nation like our nation.
wa ko jamakulu si tɛ yen min ka ɲi ka tɛmɛ Ameriki jamakulu kan. The spirit of the frontier is written into our hearts. The call of the next great adventure resounds from within our souls. Our American ancestors turned a small group of colonies on the edge of a vast continent into a mighty republic of the most extraordinary citizens on earth. No one comes close. Americans pushed thousands of miles through a rugged land of untamed wilderness. They crossed deserts, scaled mountains, braved untold dangers, won the Wild West, ended slavery, rescued millions from tyranny, lifted billions from poverty, harnessed electricity, split the atom. Ni wati na abeka kuma Ameriki jamana yɛrɛ sigicogo o tariku kan ani ka fara Ameriki jamanadenw ka hakili jija u ka kodɔn n'u ka faamu kan. Many people thought it was impossible for me to stage such a historic political comeback. Ko mɔgɔ caman tun y'a jate k'a fɔ ko a filɛ yɔrɔ min na bi k'a tun tɛ se ka se. Ni ye jamanatigi 47nan Donald Trump seginnen kɔfɛ ka na Ameriki masayaso kɔnɔ a ka kalili ye min bɛ ka kɛ wasabulon kɔnɔ n'o ye Capitol ye bi janvier kalo tile 20 san 2025 Washington DC. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ jaw la cogo min na an bɛ ka laseliw k'aw ye nin waati in na VOA ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. In America, the impossible is what we do best. From New York to Los Angeles, from Philadelphia to Phoenix, from Chicago to Miami, from Houston to right here in Washington, D.C., our country was forged and built by the generations of patriots who gave everything they had for our rights and for our freedom. Ayiwa, ni y'a ka laseli dɔ ye min bɛ tali kɛ ka bɔ New York ka taa Floride ka bɔ Chicago, Ameriki jamana kɔnɔna dugu minnu bɛ yen olu tɔgɔw baara minnu bɛ ka kɛ fɛnɛ walasa ka se ka Ameriki jamana kɛ Ameriki yɛrɛ ye a n'a ka tasibila kan ka taa o jamana kelen-kelen bɛɛ lajɛlen jamanadenw ma. Built great highways, won 2 world wars, defeated fascism and communism, and triumphed over every single challenge that they faced. After all we have been through together, we stand on the verge of the 4 greatest years in American history. With your help, we will restore America, promise, and we will rebuild the nation that we love, and we love it so much. We are one people, one family, and one glorious nation under God. Ameriki ye jamakulu kelen de ye. Ameriki ye hakilina kelen de ye. Wa fɛn min ye Ameriki jamanadenw ka hami an'u ka hakilinaw ye. Ale ka baara bɛna bɛn min ma o ye ka wuli ka kɛlɛ kɛ ka Ameriki jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka hakɛw ɲini ka d'u ma Ameriki ka to a cogo kɔrɔ la. Aw ɲɛ bɛ jaw la cogo min jamanatigi kɔrɔ caman bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ Bush ka fara Barack Obama kan, Bill Clinton ani jamanatigi min yɛrɛ ye fanga bila n'o ye Joe Biden ye ka fara ka dankan kan Kamala Harris ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kelen kan bi min ɲɔgɔn man ca diɲɛ fan wɛrɛw fɛ politiki yɛrɛ tariku kɔnɔ. We will be a nation like no other, full of compassion, courage, and exceptionalism. Ko Ameriki bɛna kɛ kulu de ye jamanaden kulu ɲuman min bɛna kɛ bɛɛ bɛ ɲɛbɔ a fɛ. Fɛn min ye dusukasikow ni taabolo wɛrɛw ye i n'a fɔ karogɛlɛya ni nigɛlɛyaw a bɛna fɛɛrɛ kɛ k'o gɛn ka bɔ Ameriki jamana kɔnɔ ka Ameriki jɔ a jɔsen ɲuman yɛrɛ kan. Wa bɛɛ lajɛlen bɛ waso ni min ye jamanadenw na Ameriki kɔnɔ yan. Wa ko u tɛna siran maa ɲɛ maa tɛ n'u ja tigɛ u tɛna bin u ka kɛlɛ la wa mɔgɔ si tɛna se k'u bagabaga u bɔ u ka taabolo kan. We will live proudly, we will dream boldly, and nothing will stand in our way because we are Americans. The future is ours. Fɛn minnu bɛɛ lajɛlen fɔlen fila fɛ maa si ani fɛn fosi tɛna se ka
u bɔ u ka siraw kan sira min talen d'u bolo a bɛ dugawu don dɔ kɛ Amérique jamana ye a bɛ dugawu don kɛ Amérique jamanaden bɛɛ lajɛlen ye ayiwa Monsieur Cissé ka segin ka na i ma an bɔra sisan ka jamanatigi Donald Trump ka laseliw lamɛn ayiwa ale ka kalili a da se fɛn caman ma Amérique jamanadenw sigilen bɛ ka min yɛrɛ kɔnɔ walasa Amérique ka segin ka na Amérique jamanadenw ma bakuruba la e ye mun faamuya ka kuma kɔnɔ i bɛ se ka min fɔ an ye n bɛ se ka min f'i ye bon n ye fɛn caman mɛn min ka ɲi an ka dɔ fɔ a kan n b'a fɛ k'a fɔ discours kumakan ani dɔnkilida bɛɛ ye kelen ye u b'a fɔ bamananw b'a fɔ ko dɔnkili man di a kɔrɔ de ka di a ye minnu fɔ fɛn caman de fɔra min bɛ na conséquence caman kɛ yan jamana kɔnɔ ani dunya kɔnɔ an ka tɔw dama dama dɔw lajɛ a y'a fɔ cogo min na n'a sera ka kɛ ten yɔrɔ dɔw bɛ a ka ɲi nka yɔrɔ dɔw bɛ yen o man ɲi dɛ o man ɲi dɛ yɔrɔ ayiwa sisan yan'an ka segin ka na i ma an bɛ kuma di George ma George Atino ale fɛnɛ bɛ billing kɔnɔ yan nɔ a ye minnu tɔmɔ bakuruba la faamu bolo ma jamanatigi Trump ka laseli la ale bɛ o lase an ma an bɛ segin ka na i ma George Mariam, Donald Trump ale ka ni dantigɛli fɔlɔ sen fɛ a ye a sinsin k'a fɔ ko nin kɔni ye États-Unis ka yiriwali waati de nalen ko kura Donald Trump ale y'i kanbɔ fana k'a fɔ ko États-Unis fɔlɔ ani ko ale ka ko bɛɛ lajɛlen ko o kɔni bɛna sinsin ka ɲɛsin États-Unis de ma ka fara o kan Donald Trump a y'i kanbɔ fana k'a fɔ ko a bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka se ka États-Unis dancɛw woroduguyan fan fɛ ka o lakanako kɔni ko tɔ giriya kosɛbɛ Donald Trump a kumana a sɔrɔko fana kan sabula a y'i kanbɔ ka fɔ ko a bɛna fɛɛrɛw tigɛ cogo min na sumaw ani fɛnw olu sɔngɔ ka se ka jigin wa ko fɛɛrɛ kan ka tigɛ fana waasa ka o waleya Donald Trump a y'i kanbɔ a ka ni dantigɛli sen fɛ tɛgɛrɛfɔkanw tun bɛ ka taa ɲɛ ni a ka kumaw ye ko olu tɔ kɔni sankɔrɔta ani Donald Trump a ye i kanbɔ fana ka kɛɲɛ ni ɲininiw fɛɛrɛw ye États-Unis kan ka minnu bila sen kan waasa ka taga diɲɛ fan wɛrɛw fɛ i n'a fɔ planète Mars la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Donald Trump ale y'i kanbɔ ni dantigɛli fana sen fɛ k'i sinsin ko fɛɛrɛ bɛna tigɛ waasa États-Unis jamanadenw olu ka se ka kalanso ka kɛ jamakulu kelen ye ani a y'i kanbɔ fana ko ale fɛɛrɛ tigɛ cogo min na bɛn ka se ka sinsin i n'a fɔ bɛnkan mun sɔrɔla Israël ani Hamas ni ɲɔgɔn cɛ ni o sera k'a to Israël jamanaden minnu tun jagoyaminɛlen bɛ Hamas fɛ olu ka se ka labila kunun o yɛrɛ bɛnkan waleyali dabɔra sabula muguciw sɔsɔrɔla ani fana Israël jamanaden 3 olu dira ka Palestine maa minnu fana tun minɛlen bɛ Israël ka olu caman labila Donald Trump ale kumana sanga 33 ɲɔgɔnna de kɔnɔna la wa a y'i sinsin babu caman kɔnɔna la mun kɔni jara maa caman ye kɛnɛ kan ni olu ye tɛgɛrɛkan fɔ ka se ka Donald Trump ale ka dantigɛliw kɔni olu tɔ sankɔrɔta ni k'o sɔnji la Mariam. George an ka foli b'i ye sisan an bɛ taa Philadelphie Mamadu Ben Jabate an bɛ kuma di ale ma a fana ye min faamuya jamanatigi Donald Trump ka laseliw la a bɛ o lase an ma Jabate ayiwa an bɔra sisan ka Trump lamɛn ne ye min faamuya ka kumaw la a bɛ ka kuma dɔw fɔ a n'a contraire de fɔ par exemple a ko k'a bɛna essayer ka fɛn caman bɔ ka baara kɛ pour que fɛnw ka bɔ prix sɔngɔ la a ko k'a bɛ na baara fɛɛrɛ fɛnɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ yan ni papier t'u bolo ka essayer k'u bɛɛ gɛn k'u labɔ joona bon ni dun y'a jateminɛ olu de sigili jamana kɔnɔ olu donni olu bɛ ka baara minnu kɛ n'o ye restaurant baaraw ni foro baaraw ni baara usine kɔnɔ baaraw caman bɛ yen olu de bɛ ka kɛ sababu ye olu ka baara o de bɛ ka kɛ sababu ye ni prix jiginna parce que olu bɛ sara wari min na o wari ka dɔgɔ bon ni y'olu bɛɛ gɛn k'a labɔ ni y'olu bɛɛ gɛn k'u labɔ sisan donc prix bɛna yɛlɛn tuguni de parce que baarakɛbaga u bɛna dɔgɔya donc baara minnu bɛ baara la olu ka wari bɛna caya
bon n'i y'a jateminɛ tuguni a yɛrɛ kɛrɛfɛla la n'o ye a kɛ n'o ka waritigiba ninnu de ta k'olu bila kɛrɛfɛ n'o ye Elon Musk, Mark Zuckerberg, Jeff Bezos bon ninnu mɔgɔ minnu filɛ nin ye olu fana bɛ ka essayer ka pression k'a kan k'a fɔ n'i nana fɔ k'i bɛ diinɛ ninnu bɛɛ gɛn ka bɔ a bɛna na gɛlɛya an bolo baara nin bɛna na gɛlɛya mɔgɔw bolo mais par contre se banon fɛnɛ olu minnu ye kɛra sababu ye k'a lancer kosɛbɛ olu fɛnɛ ko non i bɛ mɔgɔ ninnu labɔ de donc sisan a ka baara bɛna gɛlɛya ka da fɛn kelen kan ninnu groupe fila nin u tɛ se ka ɲɔgɔn ye parce que u kalikan ye de k'u bɛ ɲɔgɔn ba ɲɔgɔn na maintenant a bɛ ka kɛlɛba minnu fɔ dans le monde n'a sera k'o kɛ o ye ko ɲumanba ye k'a fɔ ka Amérique ka kɛlɛkɛlaw labɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ bon n b'a dɔn o ye kuma ye o tɛna se ka kɛ parce que Amérique yɛrɛ ka sécurité dépend de o de la parce que Amérique bɛ kɛlɛ kunbɛn joona ninnu minnu bɛ yen nɔ olu de bɛ diɲɛ fan fɛ ka information ta joona sani kɛlɛ kana bin u kan donc k'a kunbɛn joona donc k'a fɔ k'i b'olu mɔgɔw bɛɛ labɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ko kana n'olu ye Amérique yan nɔ olu ye ko ye min o ka gɛlɛn ni olu gɛlɛn o ka gɛlɛn kojugu bon n'a ko ko n bɛ fɛ ka kɛlɛ ban mais e bɛ fɛ ka Panama canal nin e bɛ fɛ k'o minɛ kura ye tuguni donc n'i ko k'i b'o minɛ kura ye tuguni olu ka jamana kɔnɔdenw na donc o fana ye kɛlɛ kura de daminɛtɔ ye donc an b'an sigi ka lajɛ a ye ka kuma minnu fɔ n'a sera ka a kɛ mais ne kɔni fɛ kumaw don min b'a ka mɔgɔw la content mais kuma minnu don a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ayiwa i sinsinna dunanw ka yɔrɔ kan n'i ye jateminɛli kɛ dunan min bɛ Amérique jamana kɔnɔ yan a bɛ miliyɔn caman bɔ minnu bɛ bolola baaramisɛnnin caman kɛ min bɛ kɛ dɛmɛ ye mɔgɔ caman de y'a jira k'a fɔ ko Trump ye nin kuma minnu fɔ hali k'a sɔrɔ a bɛ k'a ka jamanatigisi kalata kɛ yɛrɛkofɔ kɛ waati minnu na ko waleya in de don a tɛna se ka bɔ a sira fɛ bawo ko Amérique jamanaden yɛrɛ olu tɛ sɔn caman tɛ sɔn dunanw bɛ baara min kɛ ka o baara ninnu kɛ e yɛrɛ bolo fangatakan don wa walima a bɛna se ka a bɔ a sira fɛ o ye tiɲɛ ye mais k'a fɔ k'a bɛ parce que sisan a bɛ ka commencer ka kumakan na jigin a bɛ ka commencer ka yɛrɛ k'a fɔ ko baara ninnu caman bɛ yen ko ka gɛlɛn mais n'i ye kuma ninnu jateminɛ anglais b'a fɔ cogo min na ko read between the line a bɛ k'a fɔ de ko mɔgɔ minnu ye crime kɛ minnu ye kojugu kɛ jamana kɔnɔ diinɛ minnu nalen don n'u ye kojugu kɛ jamana kɔnɔ ko k'olu de labɔ minnu ye jamana kɔnɔdenw tɔɲɔ ko k'olu de labɔ fɔlɔ donc kuma nin bɛ ka fɛgɛya dɔɔni parce que a b'a dɔn a yiralen don a la k'a fɔ n'i ye ninnu gɛn baara min filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔdenw tɛna n'a kɛ sɛnɛ filɛ ye u taatɔ tɛ ka taa k'u ta sɛnɛko la usine filɛ ye o baara o ka gɛlɛn ma donc usine baara ninnu u bɛ bila problème na sɛnɛw baara bɛ bila baarakɛlaw bɛ bila problème na o dun y'ale ka supporter camanba b'u la donc u caman bɛ yen bi minnu bɛ k'a fɔ a ye minnu nisɔndiyalen tɛ parce que n'a nana kɛ baarakɛla bɛna dɔgɔya donc prix bɛna yɛlɛn de tuguni a nɔ la prix bɛna yɛlɛn ni vitesse ba de ye donc o hali n'i y'a jateminɛ ale ka fanga a bɛ ka tuma min élection yɛrɛ bɛ ka a ka fanga tali bɛ ka gɛrɛ fɛnw prix bɛ ka commencer ka yɛlɛn dɔɔni dɔɔni sɛfɛnw prix yɛlɛnna même essence prix u kun jiginna kosɛbɛ mais sisan u bɛɛ yɛlɛnnen don parce que ale bɛ ka kuma min fɔ o kuma ninnu kɛli ka gɛlɛn parce que Amérique jamana kɔnɔdenw baara bɛ yen nɔ i tɛ taa restaurant kɔnɔ restaurant na ni usines ni sɛnɛw u tɛna na kɛ. Ayiwa ni diyara an ye bɛn an b'a fɔ ye ka to nɛgɛ kan an bɛ segin ka na monsieur Cissé ma awa e ye sɔrɔ bosonbaga baarakɛlaba ye min bɛ Amérique jamana hali danfara min bɛ Amérique jamana sɔrɔ yɛlɛnni n'a jiginni ko kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw Donald Trump ka ni laseli minnu n'a bɔlen filɛ ka kɛ sɔrɔ ko kun kan e yɛrɛ bolo san fɔlɔ in kɔnɔ ka se san filanan ma a bɛna se ka mun de kɛ ka fɛn dɔw sɔngɔ jigin i n'a fɔ Ben bɔra k'a fɔ cogo min na n'o dɔ bɛ tali kɛ tajiko ani da dumuni fɛnw kan o yɔrɔ la kɔni ni san fila min bɛ nalen ale ko k'a bɛna fɛn minnu kɛ k'a fɔ ko k'a bɛna taxi sigi fɛnw kan o bɛna fɛnw de gɛlɛya prix bɛna taa yɛlɛ donc o bɛ fɛnw de gɛlɛya tuguni ne fɛn kelen min ye min ka ɲi fɔlɔfɔlɔ la o ye a bɛna min kɛ a b'o fɔ o ni démocrates ka kuma tɛ kelen ye démocrates kuma bɛ dogo de a tɛ fɔ u bɛ min fɔ u t'a kɛ ou bien u bɛ min kɛ u t'a fɔ républicain Donald Trump a ka force
kelen o ye a bɛna min kɛ a b'a fɔ donc o ka ɲi parce que mɔgɔw surprise tɛ kɛ kow la mɔgɔw sigilen bɛ fɛn min bɛ na la filanan min ka ɲi n ye min mɛn min ka ɲi a ko k'a bɛna kɛlɛ ninnu ban o kɔni o ka ɲi Ukraine kɛlɛ in ani Gaza kɛlɛ in o ye fɛn bɛɛ de gɛlɛya dunya kɔnɔ prix yɛlɛnna dumuni gɛlɛyara fɛn bɛɛ donc o yɔrɔ fila ninnu maintenant yɔrɔ kelen min man ɲi n ye min mɛn o ye immigration minnu bɛ baara kɛ yan k'a fɔ k'a bɛ n'u lasegin bon o bɛna gɛlɛya yɔrɔ fila ka taa yɔrɔ saba la yɔrɔ fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛna baara kɛ yan olu bɛ sojɔli olu a fanba o ye olu de ye par exemple n'i ye Mexique état du Texas ye olu ka sojɔ fɛngɛ prix yɛlɛnna et puis baara fanba bɛɛ jɔra donc nin ye gɛlɛya fɔlɔ ye gɛlɛya filanan ka mɔgɔw lata a bɛna bɔ sɛnɛkɛla fan fɛ état caman de bɛ yen donc mɔgɔ minnu bɛna baara kɛ yan olu bɛ taa sɛnɛ de kɛ voilà donc n'u b'u lasegin donc sɛnɛ ko bɛna gɛlɛya prix bɛna yɛlɛ dumuni bɛna gɛlɛya jamana bɛna vraiment ça va être très dur ayiwa sisan an bɛ segin ka na Ben ma Philadelphie an y'a ye kunu jamanatigi min ye fanga bila n'o ye Joe Biden ye bɔra ka laseliw kɛ laseli min senfɛ a y'a jira k'a fɔ mɔgɔ 2,500 olu minnu bɛ kaso la olu a bɛna yafa kɛ olu ma u bɛna labila n'i ye o maa ninnu lajɛ i b'a sɔrɔ a kɛra cogo o cogo dunanw bɛ o la ka misaliya ta Trump ka laseli kɛ k'a fɔ ko dunan minnu bɛ yen n'olu ye kolankolonw kɛ k'a bɛna u minɛ ani k'u lasegin ka taa u bɔyɔrɔw la nin fɛn fila n'i ye jateminɛli kɛ faamuyaliba tɛ sɔrɔ a la mɔgɔw fɛ yala Trump bɛna baaraw latɛmɛ cogo di walasa a fana bɛ se ka yafabɔda di maaw ma i n'a fɔ Joe Biden y'a kɛ cogo min na Ben Jabate bon Trump y'a ta fɔ ka ban ko k'a bɛna yafa mɔgɔ minnu ma mɔgɔ minnu yɛrɛ ye 6 janvier mɔgɔ minnu taara Capitole la ka yɔrɔw kari ka yɔrɔw fɛn donc ale bolo olu ye otage de ye u ma kojugu kɛ donc ale kabi sisan a bɛna o camanba de bɛ yen nɔ a bɛna yafa mɔgɔ minnu ma donc olu fana o ye gɛlɛyaba de ye n'i ko jamana ka marché ni sariya ye bien vrai k'u minɛ n'ale nɔfɛ mais u ye sariya de fɛnɛ u ye sariya de sɔsɔ bon Joe Biden fɛnɛ san'a bɛ taa a ma 2000 dɔrɔn tɛ dɛ mais hali mɔgɔ minnu a sɔminen don k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ le 6 janvier congressmenw ni minnu ye Trump poursuit ani général dɔw bɛ yen nɔ ani Lisa Cheney ninnu ni Trump ko k'a bɛ a ta sara u la donc a kɔnna ka yafa k'olu ye sani Trump ka wuli u nɔfɛ parce que k'a fɔ k'u nɔ don o dɔrɔn tɛ parce que caman tun ma sɔn k'a fɔ ko k'a fɔ k'i ka yafa ma k'an tɛ sɔn mais a y'a yir'u la k'a fɔ non o dɔrɔn tɛ hali k'a da i bɛna avocat minnu ta o sara o gɛlɛyaw o bɛ na i ka ani u bɛ n'i ka denbaya sɛgɛn donc ale fana ye yafa ko o caman olu bɛɛ lajɛlen ma maintenant mɔgɔ minnu minɛlen don n'u ye immigré ye k'a fɔ ko olu minɛlen don a bɛ dépend n'a sɔrɔ i ye citizen ye a bɛ dépend crime na donc crime dɔw bɛ yen n'i y'olu kɛ mada la n'u bɛ sɔn i ka to yan nɔ parce que n'i minɛna cogo dɔ la yan nɔ u b'i di immigration de fɛnɛ ma hali n'i ka kaso banna olu b'i di immigration ma directement immigration bɛ bɔ n'i ye parce que n b'o olu ko ninnu ɲɛdɔn parce que olu dɔw arrivé an ka mɔgɔ dɔw la nɔ n'u ɲɛdɔn mais ne bɛ min fɔ an ka mɔgɔw ye nin kuma in kɔnɔna la ka gɛlɛya nin problème in bɛ yɔrɔ min na an ka mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ ni immigration taara i ka so i diyagoyalen tɛ ka dayɛlɛ n'i y'a dɔn k'olu de don i diyagoyalen tɛ n'u ye da kɔngɔ cogo o cogo i kana sɔn ka dayɛlɛ parce que u tɛ sɔn k'i ka da kari ka don quoi f'u ka mandat de perquisition de la juge ka mandat di k'a fɔ ko u bɛ se ka don ka taa so f'u ye maintenant o dun fana na juge min b'o di juge man teli k'o fɛn sugu di
mais mɔgɔ caman t'a dɔn parce que ne b'a dɔn a cas arrivera ne na donc a don immigration patron yɛrɛ bɔra k'a fɔ n ye ko i obligelen tɛ k'i ka dayɛlɛ i jagoyalen tɛ quoi siɲɛ filanan min na u nana o mɔgɔ kelenw de nana u ye ɲininka ne jɔlen bɛ n ka da la ko est ce que u bɛ se ka don ko non u tɛ se ka don u tɛmɛna n'u sen fila ye donc bɛɛ ka mɔgɔw u averti o yɔrɔ la ni mɔgɔ min nan'i ka da kɔngɔ a dɔn fɔlɔ mɔgɔ min don n'a ko k'a bɛ don a yirala k'a fɔ non est ce que mandat b'i bolo juge ka papier b'i bolo min b'a k'i bɛ se ka don wa n'a ko ko t'a bolo i kana sɔn hali n'a sɔrɔ polisi don ou bien immigration mɔgɔ don ou bien fédéral agent don a fɔ ko ayi. Ayiwa n'i ye jateminɛli kɛ dunanw ye i n'a fɔ kulu fila minnu nana pankulu sira fɛ nka ala ma sɛbɛn nɔgɔyaw ye u mɛnna jamana kɔnɔ yan ani minnu bɛ ka na senama sira fɛ n'u bɛ tɛmɛ sahara fɛ ka na u yɛrɛ sɔrɔ nicaragua fo ka mexique cɛci ka na amérique ni mexique o dancɛ la olu caman baw n'i ye jateminɛli kɛ olu walankatalen don nin waati in na new york philadelphie ani amérique jamana fan caman fɛ olu ka koɲɛ bɛna kɛ cogo di a bolo bawo o camanba de bɛ yen minnu yamaruya sɛbɛn t'u bolo u tɔgɔw sɛbɛnnen tɛ gafe kɔnɔ a yɛrɛ tɛ dɔn mɔgɔ hakɛ min bɛ jamana kɔnɔ olu ka hakɛw bɛna kɛ cogo di bawo an y'a ye a sugandilen kɔfɛ a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔw bɔra k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni sɛbɛn t'u bolo ko bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw sabatili daminɛ ko k'u bolominɛnw siri ko parce que u bɛna don duw kɔnɔ ka daw waga ka mɔgɔw kelen kelen nabɔ sɛbɛn tɛ minnu bolo e y'a yira k'a fɔ k'o tɛ se ka kɛ nin koɲɛ fila bɛna danfara cogo di dunanw fan fɛ sanko minnu bɔra farafinna bɛn jabate bon u bɛ ka i ye fɛn fila fɔ fɛn fila minnu tɛ kelen ye minnu donna légalement a bɛ fɔ de olu ka visa tan min duuru ma k'o kɛ jamana kɔnɔ olu y'o dépassé donc olu dɔnnen don mais minnu donna senna sira fɛ olu dɔnnen tɛ papier foyi t'a yira k'a fɔ e de ye nin ye i bɛ bɔ nin dugu da i ye nin ye donc olu dɔnnen tɛ ko a kɔsɛbɛ na u commencera ka dɔ enregistrer donda la mais donda siraw kuma bɛ mɔgɔ minnu kan kosɛbɛ kosɛbɛ o ye mɔgɔ minnu donna frontière ninnu fɛ mais n bɛ segin a kan tuguni k'a fɔ k'i bɛna u bɛ mɔgɔw forcer k'u bɛ se ka don mɔgɔw ka so kɔnɔ ka daw forcer olu tɛ tiɲɛ kuma ye o sariya t'u bolo ka kɛ parce que n bɛ k'a fɔ min na n t'a ye a kɛra n na n y'a ye de donc n b'a dɔn n bɛ ka kuma min fɔ quoi n'u nana i ka da kɔngɔ bandan yɛlɛli ma u tɛ se k'i ka da kari ka don à moins que mandat juge ka mandat de b'u bolo kiiritigɛ bulon kelen don k'a di k'a fɔ o dun man teli yan nɔ mɔgɔw fɛ k'a fɔ ko ka taa dɔrɔn parce que papier t'a bolo k'i bɛna da kari ko ka don o man teli juge fɛ k'a di quoi. Ayiwa Mamadu Ben Jabate an ka foli b'i ye kosɛbɛ dantɛ foli min na k'an ka wele jaabi sisan an bɛ kuma di Amadu Sise ma kuma laban na awa inauguration kɔni kɛra bakuruba la e ye mun sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ kalanbolo ani i bɛ se ka mun di an ka jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. N bɛ fɛn fɔlɔ min fɔ o ye aw minnu ye kibariyaw di aw ye baara ɲuman de kɛ parce que kibariya di ani ka kuma ne b'a kɛ cogo min na olu tɛ kelen ye aw b'a fɔ aw bɛ min mɛn aw b'a fɔ bon ne ka kumakan o ye ka hakili di n bɛ deli n bɛ fɛnw dɔn fɛn minnu kan ka hakili di donc an ye o damadaminaw kɛ mais vraiment en résumé n bɛ se ka min fɔ o ye k'a fɔ ko nin kɔni cérémonie a ɲɛna kosɛbɛ parce que fanga sigili kɛra bɛɛ ɲɛna min bɛna kɛ o fɔra bon sisan hakili de b'a lajɛ jumɛn de bɛ se ka kɛ jumɛn tɛ se ka kɛ min bɛ na ni gɛlɛya jamana kɔnɔ min tɛ na ni gɛlɛya ye a ye fɛn caman fɔ a bɛ dɔ fara gɛlɛya de kan gɛlɛya min y'a kɛ ko Kamala Harris ma se ka gagner donc o gɛlɛya kelen de bɛ na san fila dɔrɔn de b'a bolo n'o san fila bɔra dɔrɔn midterm élection bɛ na kɛ donc ni san fila ninnu dɔrɔn a ye fɛn fɛn fɔ a bɛna boli ni san fila de la o san fila kɔfɛ ale bɛ a ka bɔli de ɲɛɲini. Ayiwa ni diyara n ye kosɛbɛ ni tun ye Amadu Sise ale ka laseliw ye an y'a fɔ aw ye cogo min na jamukan daminɛ la ale ye sɔrɔ busonbaga ye min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la n'a ka baara tun bɛ kɛ
Dunuya waribonba Banque mondiale o kɔnɔna la ka fara o kan Mamadu Ben Jabate maliden do min fɛnɛ bɛ Philadelphie kaw fɛ an y'ale fɛnɛ bisimila ka fara an ka fasirikɛlaw ka kunnafoni latɔmɔlenw kan walasa ka se ka bidon ɲɛnamaya n'o kɛra VOA Bambara ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira jamanatigi 47nan Donald Trump ale ka kalili la n'o kɛra Ameriki ka wasabulon kɔnɔna la Capitole la Washington DC. Jɛmukan la sera aw ma Mariam Traoré fɛ an b'a fɔ aw ye dɔrɔn k'aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.